kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye juma ye avril kalo tile 19 san 2019 dɔgɔkun kunfɔri daminɛ don kunnafoni labɛnna fasɛri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga ale ye walan sɛmɛ a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen o kɛra laseli ye kunungo sufɛla na Jabaranin sanfɛ. Bolimasiri tabaw ka bolimafɛn bolofɛn donna dɔ ale yɛlɛnna mugu purunta o sanfɛ Menaka dugu kɔnɔna na a kɛra kunungo sɔgɔmada fɛ. Wulikataama ko o ko dabɔ Sudankaw fɛ yen a ye kunnafoni dangenemaya bi dunya in na k'a fɔ ko wulikajɔ ko bɛ ka kɛ ko yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu o dɔ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na yaasa u se ka tintin kɛ hali bi bolimasiri tabaw ka u k'u sago sɔrɔ. Dɔnnibaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna kɔlɔnwala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka fama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan Sumelu Bube Mayiga minisiri ɲɛma a ye baarabila sɛbɛn na don ani a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. A kalo 16 o ye nin ye Sumelu Bube Mayiga ale bɛ minisiri ɲɛmaya la babali kun tan bɛ ka ɲɛsi a ma ko wasadenw k'olu n'u kan bɔ a ka to minisiri ɲɛmaya la walima a kana to a la wa o kalata o kun bila mɛ ka bi jumadonya kan o kɔnɔ o ɲɛkɔrɔla de la sa a bɔra ka baarabila sɛbɛn k'o ladon ale ni a ka gouvernement o tɔgɔ la jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ko ale sɔnna a ka baarabila ma a n'a ka gouvernement a y'a fo a ka tilennenya ani a ka baara cɛsiri ko hokumu kɔnɔna na minisiri ɲɛma kura o de bɛna sugandi waati furancɛ nataw la o na kɛ sababu ye majorité i n'a fɔ opposition olu bɛɛ lajɛlen ka maka ye gouvernement kura in o kɔnɔna na i n'a fɔ laseli sɛbɛn y'a fɔ cogo min na faama dagayɔrɔ o tɔgɔ la minisiri ɲɛma gangan kun wulen bɛ ale kɔ k'a ka wa wɛrɛ a ka fanga bila o de nana laban na. Bolimasiri tabaw ka bolifɛn dɔ mun b'u ka mamagɔɲafɛnw ta ka lase u ma o yɛlɛnna mugu purunta dɔ sanfɛ Menaka ale dafɛla na kunungo sɔgɔmada fɛ u ko ni mugu purunta in de ma ko EID mun bɛ don dugu jukɔrɔ mugujugutila jatigɛwale kɛbaaw fɛ n'o ye terrorisiw ye ko a bolifɛn in puruni k'a mankan bonyana kosɛbɛ a n'a gɔngɔn bolimasiri taba maa 3 olu sɛbɛkɔrɔ joginna nka maa ma bɔnɛ a nin na. Sudankaw fɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa min yɛrɛ n'ale kɛra sababu ye ka maaw bila u ka bɔ k'u ka dusumakasaya k'o dangenemaya buru sɔngɔ yɛlɛni n'o nana laban jamana ɲɛma yɛrɛ ka fangadaraki la bolimasiri tabaw fɛ a ko ale ye laɲini kɛ ko kuluba dɔ ka sigi n'o ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ye mun bɛna kɛ fanga ye ka tintin kɛ bolimasiri tabaw kan yaasa u se k'u sago sɔrɔ cogo min na fanga mara o siratigɛ la Sudankaw fɛ yen. Cour suprême Nigeria jamana o tɔgɔ la o ɲɛmaa kɔrɔ a ye welewele kɛ k'a fɔ ko ale ɲangili min kɛra san 10 k'a fɔ k'a bolo tɛ don forobaca la k'a sababu kɛ yurugu ye ko a ka sɔnnadonbaw k'u ka o mɔnɔbɔ yaasa o ɲangili o bɛ se ka wuli ka bɔ ale kan cogo min na ale de tɔgɔ ko Walter Onogen ale de tun ye Nigeria jamana kiritigɛlaw ka ɲɛmaaba ye u ka kiriso min bɛ yen n'u k'a ma tribunal du code de conduite CCT bakuruba fɔla o de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ k'a ɲinra yurugu dɔ la foroba nafolo o siratigɛ fɛ mun ni a ɲangili kun kɛra ka ɲɛsin a ma Gwara dabakuluw fɛ. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasɛri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na ntɛnɛn an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal banbara lamɛn a bɛ se ka taa bɔlɔlɔ kunnafoni diyɔrɔ ale sanfɛ n'o ye malizoom.net ye n'a ka d'aw ye yɛrɛ filawo ɲininikɛyɔrɔ la jufakɔnɔ nɛgɛjuru yalima a ka cakɛbaraw a b'a kɔngɔ dɔrɔn Google ale filawonin na ko www.malizoom.net maraka fama ka journal banbara ka laselibaw ka kunnafoni jatara tɔw a b'a bɛɛ lajɛlen ye. Mun tora ne o tɛ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ ko dɔgɔkun kunforiko ɲuman Ala k'o di ne ni aw ma k'a duwawu kɛ sa ko Ala k'an bɛn ntɛnɛndu n'a ka masaya jɛna n'a ye. Maraka fama ka bi journal banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.